bon kwambe mun fo mɔgɔw ye jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu b'u danbe ka taa karamɔgɔya ma ani sunna karamɔgɔya fana ko b'a fɔ musow ka bɔ u ka taa baara kɛ ko an ba Karijatu ninnu tun bɛ bɔ ka taa baara kɛ dɛ karamɔgɔ minnu bɛ nin fɔ ni e ko muso ka sabati u b'a fɔ a ye bɔ an kɔrɔ u b'a fɔ musow ye ko aw ye fugariw de mun n'a tɛ bɔ ka taa baara ka karamɔgɔ yɛrɛ kɔ mun n'a tɛ bɔ ka taa baara yɔrɔ la a ka karamɔgɔ yɛrɛ kɔ ko a ka bɔ ka taa baara yɔrɔ la ɲininkali tɛ nin de wa bon karamɔgɔw sani u k'a fɔ ko an ba Karijatu tun bɛ bɔ ala ka aya y'o bɔ dɔ yɔrɔ juma wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula o bɛ o aya dɔ yɔrɔ juma fɔlɔ sanan ka se ko an ba Karijatu tun bɛ bɔ nin ye ala ka kuranna kɔlɔ de ala de ko musow ma ye sabata ka so kɔnɔ har ni darura ni haaju bɛna muso min na darura de y'i labɔ haaju de y'i labɔ i ka so kɔnɔ i ka du kɔnɔ kana jahili bɔ saratu de bɛ ka bɔ cogo la farikolo fan bɛɛ de bɛ sutura wali cɛ t'i fansi ye ka taa i kunkolo fo i senfara bɛɛ ka datugu i ka bɔ cogo de la o yɛrɛ ni darura nana u bɛ ciden ka kuma yu bila min hari min ye farda salle misiri kɔnɔ ciden ko a kana ala ka jɔnmuso bali u kana misiri la o buyutuhunna ghayrun lahunna u bɛ nin aya dɔ min mais jallatul alimi dɔɔnikɛbaga sirabila ni dɔɔnikɛbaga fili kasara t'a bɔ an bɛ ala deli ala ka an kisi o de ma ninnu ye jallatul alimi ninnu ye dɔɔnikɛbagaw ka sirabila de k'a sɔrɔ an ba Karijatu tun tɛ bɔ ka taa baara kɛ baarakɛlaw de tun bɛ an ba Karijatu tun ye jagokɛla ye Maka mais baarakɛlaw de b'a bolo n'a b'u ci u bɛ taa a ka jago la a yɛrɛ sigilen de don ani ciden yɛrɛ ye baara ɲɔgɔnya kɛ nin cogo de la fo furu nana bɔ a la an ba Karijatu mɔgɔw de tun b'a bolo cɛw de tun b'a bolo n'u n'a ka minɛnw n'a ka marchandise bɛɛ ta ka taa jago kɛ ale yɛrɛ sigilen de don an'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔnya la ani ciden ye o de kɛ ciden n'a ka minɛn taara jago yɔrɔ de la ka na a ye jogo minnu ye a la dannaya min b'a bolo jogo min b'a bolo ani nafolo in taalen tɔnɔ minnu sɔrɔla barika min donna nafolo ni hɛrɛ min sɔrɔla a ye taamansew dɔw ye ciden ɲa sɔbina la ko a k'a furu hadamaden ka galontigɛ bila diina la o de y'a to ne ko a ye karamɔgɔ ɲumanw lamɛn ninnu tɛ kɛ ne tɛ a bɛɛ gosi ni bɛrɛ kelen ɲumanw bɛ yan koyi ɲuman kelen kelenw bɛ yan dɛ mais karamɔgɔ caman de bɛ jamana in kɔnɔ n y'a fɔ cogo min u bɛ kaayida minnu naaten ani kaayidaw bɛ kitabu sahalenw kɔnɔ cogo min u bɛ sunnamaw kɔnɔ cogo min ko kelen tɛ hali bi ne ye Muhammad ibn Qais a ye muhadara jan dɔ de kɛ faamaw ka ko la mɔgɔ kana bɔ faamaw contrôle la ni minnu bɛ faamaw ka lebu fo minbari kan miniti 37 mɔgɔw y'a tigɛ ka nafa yɔrɔw tigɛ u b'u ci ne y'a ci siti dɔ ma dɔ taara sɛbɛnni k'a kan ko mɔgɔ wɛrɛw ka kuma ka to k'u bila ka taa k'o ta k'u bila mɔgɔ wɛrɛw ka fatawa k'a sɔrɔ jamanaw tɛ kelen ye yɔrɔw tɛ kelen ye ko Ibn Qayyim ko ilamul muwaqqi'ina kɔnɔ ko fatawaw bɛ sanse ni jamanaw ni lahalaw ni wagatiw sanseli ye i ye nin kayida ye nin kayidaw bɛ ilamul muwaqqi'ina kɔnɔ o ilamul muwaqqi'ina tigi o Ibn Qayyim de ko a ko min ye ka bɔ faamaw nɔfɛ ka bɔ faamaw kɔ contrôle la ni kumakanw ye lagosiliw ye pour ka bɔ faamaw contrôle la a ko depuis diɲɛ gale fo ka taa diɲɛ laban ko fitina ni tɔɔra bɛ silamɛya kɔnɔ o de don a ko ni lesiri tɔli de kɛra sababu ye depuis gale fitina bɛ silamɛya kɔnɔ balawu bɛ silamɛya kɔnɔ a ko ka faamaw nani de ka faamaw lebu fo ka bɔ faamaw contrôle la fo ka taa diɲɛ laban ko an bɛ fitina ye balawu la ko ni lesiri bilali de y'a kɛ faamaw batoli lesiri kana b'u kɔ e bɛ taa Ibn Qayyim ka kitabu kɔ nin tɛ ale ilamul muwaqqi'in min kɔ nin fana kuma fana t'o de kɔnɔ a ka t'o fana lajɛ kɛ o Ibn Qayyim kelen de ko miftar daru saada
ako ala ka hikima koso ala ka kodon koso mogo be wakati be ala b'aw ka masakɛ de d'aw ma ako population a ka baara de y'a ka masakɛ population be jama be masakɛ min b'aw ka kun na a yɛrɛ ka baaraw de b'a kun na ako tuma min sɛbɛw ka ɲi masakɛ ɲuman de jɔra u kun na ako anw ka wakati la n'anw ko an ka masakɛ ka kɛ a kan ka masakɛ tɛ se ka kɛ Maawiya ninnu ye u tɛ se ka kɛ Marwana ninnu ye janko Abubakar ni Umaru parce que an bɛ lahala min na n'o de masakɛ ka kan ni jama bɛ cogo min a bɛ nkalontigɛ min na a bɛ ɲɔgɔn janfa min na a bɛ ɲɔgɔn hasira min a bɛ ɲɔgɔn nafolo dun min na a bɛ ala soso ni tɔɲali min na ala b'o ɲɔgɔnna masakɛ de d'a ma a b'aw tɔɲɔ de k'a ka hakɛw minɛ a la k'u taraki komi a bɛ ɲɔgɔn hakɛ taraki cogo min a kana bɛ da masakɛw de la a yɛrɛ ka baara kɛtaw de b'a kan a ka jogow de b'aw kan a ka jogow de ka masakɛ filaw kan a b'a ka jogow de ɲa n'a b'a fɛ masakɛ ɲumanw ka sɔrɔ a bɛ jogow de ɲa a bɛ tile de a bɛ jogow de ɲa mais nin cogo tɛ o ayiwa nin kayida sugu de b'u bolo k'a sɔrɔ fatawa min bɛ yɛlɛma fatawa min ye jamanaw ka fatawa minnu tɛ batokow ye misali la dɔnnikɛbaw b'a misaliya ta Albani kɔni b'a misaliya ta ko nasu bɛ fatawa la o tɛ yɛlɛma de fatawa ni nasu de b'a la kuranna kolo de b'a la hadisa de b'a la fatawa minnu bɛ yɛlɛma o t'o ye dɛ fatawa min bɛ yɛlɛma fatawa minnu kɛra bijtihadil ulama e ye fatawa dɔw de kɛ dalila t'i bolo kuranna dalila t'i bolo hadisa la i yɛrɛ jija ko dɔw la ka fatawa kɛ o fatawa sugu de bɛ yɛlɛma Sheikh Bumbaji fana ko a ko nin kaida min filɛ nin ye a ko nin kaida ko fatawa bɛ yɛlɛma ni wagati yɛlɛ a ko la a ko nasu nana min na min ye haramu ye wagati yɛlɛma tɛ se k'o kɛ halala ye koyi min ye halala fana ye wagati yɛlɛma tɛ se k'o haramu de min ye haramu ye o ye haramu de diɲɛ yɔrɔ bɛɛ min ye halala o ye halala de diɲɛ yɔrɔ bɛɛ min ye makaru ye makaru ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ min ye sunna o ye sunna ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ninnu tɛ yɛlɛma o fatawa minnu bɛ yɛlɛma dɔɔnikɛbaw y'o misaliya kɛ komi sow lokaso cogo wagatiw tɛ kelen ye jamanaw tɛ kelen ye sow jɔ cogo tɛ kelen ye fɔlɔ la ni e b'a fɛ ka don mɔgɔ ka du kɔnɔ luwanse la u ko du so kelen de bɛ yira i la dɔrɔn i b'a sɔrɔ du so tɔ bɛɛ jɔra nin cogo de la ni so kelen yira i la dɔrɔn o y'a bannen a bɛ komi i ye du bɛɛ ye donc i bɛ don du la nin kan kan nin de tun bɛ fɔlɔ du tun cogo du n'u ko du so kelen b'a kɔnɔ a bɛɛ de ye dilan cogo ni pɔsɔn kelen ye i ye kelen ye dɔrɔn a bɛ komi i y'a bɛɛ ye hali n'i ma tɔw ye a bɛ se ka sarati kɛ i bɛ location i bɛ min sara i b'a sara i bɛ don hali n'i ma tɔ ye mais sisan ni wagatiw yɛlɛmana a kɛra n'u ye du jɔ so kelen n'a damana pɔsɔ de don a n'a ka damana minɛn de don a n'a ka dama dilancogo de don ayiwa ni fatawatigiw ko n'i bɛ don du kɔnɔ n'i ye so kelen ye a ye wasa kɛ ni du dilancogo bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ sisan don du filɛ so kelen b'a kɔnɔ a n'a damana jɔ cogo a n'a jama kɔnɔna fɛn o la fo i ka don a bɛɛ de kɔnɔ kelen yɛlɛma bɛ kɛ nin na sisan fɔlɔ la ni fatawatigiw minnu ko n'i ye so kelen ye o ye wasa kɛ mais sisan dun so minnu b'a kɔnɔ u ma jɔ cogo kelen na sisan ni fatawa bɛ kɛ n'i bɛ don location kɔnɔ so kelen don a kɔnɔ i k'a lajɛ de nin fatawa sugu de bɛ yɛlɛma jamana ka urufu n'u ka laada n'u location n'i ka sɛnɛ fɛɛrɛw ni fɛnw n'a ɲɔgɔnnaw fatawa bɛ yɛlɛma olu de la mais min ye faamako ye o ye akida de ye o ye lisiri de ye kuranna ayaw de nanu la hadisaw de nanu la fo ka taa diɲɛ wuli yɛlɛma cogo t'o la fatawa tɛ yɛlɛma ni o ye dɛ ko jamana ka pɔsɔ ye dɛ ni masakɛ kɔni ye silama de ye dankanima sɔrɔ sarati minnu nana o ma sɔrɔ ka bɔ silamiya kɔnɔ a bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ hadisa minnu nana o b'aw kare fatawa tɛ yɛlɛma o yɔrɔ la dɛ mais minnu bɛ nin fɔ minnu bɛ minbari yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ dɛ n'u b'a fɔ karamɔgɔw de don ko kirijiw de don k'u bɔra jamiya la dɛ i bɛ nin kuma sugu sɔrɔ olu de bolo bon ni jamana minnu ka minbari bere bɛ ninnu de bolo jamana ka lahala bɛ kɛ cogo di ni jamana min ka minbari bere bɛ nin karamɔgɔ sugu de bolo o jamana bɛ silamɛya bɛ kɛ cogo di
donc an bɛ min fɔ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ka fataw n'u ka kumaw ma n ye delila k'a fɔ yan ko karamɔgɔw tɛ dɛlɛla ye koyi delila yɛrɛ Qur'an wa sunna ala fahmi salafu salih karamɔgɔw tɛ dɛlila ye koyi karamɔgɔba dɔ dɛ a karanna jamiya de kuranna b'a kunna dɔgɔtɔrɔya de b'a bolo masiri de nin bɛɛ tɛ dɛlila ye karamɔgɔ k'a fɔ n ye dɔrɔn qala Allahu qala rasul qala sahaba u bɛ Ibn Qayyim kelen min fɔ n ko a y'o de fɔ a ko al-ilmu qala Allahu qala rasulu qala sahabatu hum ulul irfan a ko dɔɔni yɛrɛ ala ko tɛ ciden ko tɛ sebaw ko tɛ mais ka taa nkalonw fɔ mɔgɔw ye parce que u b'a dɔn jamana ka mɔgɔ caman ma kalan an ba karijatu caman b'a dɔn fana ko marasi de tun don an ba karijatu tun bɛ bɔ ka taa baara la yɔrɔnin kelen a bɛ don mɔgɔw kunna nkalon an ba karijatu ye ko marasi mais a sigilen don a nɔ la jagokɛlaw de tun b'a bolo donc ala de ko muso ka sabati ka so kɔnɔ ciden de ko muso ka sabati ka so kɔnɔ silamɛya sariya ma muso bali baara la mais daruwa de bɛ na n'a ye ni daruwa nana n'a ye an y'o fɔ yan taabaga tɛ muso la balobaga tɛ muso la fo a yɛrɛ de ka bɔ k'a ka balo ɲini muso bɛ bɔ ka baara kɛ nin na mais saratiw b'a nɔfɛ farikolo bɛɛ ka sutura ani wali cɛ kana ɲagami ani wali cɛ kana lankolonya a ka baara kɛ a damana musow de cɛ de la a kana baara kɛ musow cɛ la a kana baara kɛ cɛw cɛ la a ka baara ka kɛ a b'a ka damana musow de cɛ la baara in ka kɛ baara min ni musoya bɛ taa cɛ baara tɛ ni baara n'u ko nin ye cɛ baara de a tɛ taa o la a bɛ baara de kɛ baara min ni musoya bɛ taa baara min ye muso baara ye a tɛ taama ni jumarami t'a la ayiwa a kana kɛ fana a ka bɔli so kɔnɔ ka taa jago ni nafolo ɲini na ni marafɛn minnu bɛ du kɔnɔ n'u fana bɛ tiɲɛ ni ale bɔli bɛ kɛ sababu den minnu b'a bolo so kɔnɔ denw mara bɛ tiɲɛ cɛ ka hakɛ bɛ tiɲɛ nin bɛɛ de bɛ kɔlɔsi muso ka baara la donc an bɛ min fɔ o ye o de donc karamɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ u ka sabali an bɛ min f'u ye u ka segin ka taa kuranɛ ni sunna ma koyi arabukan in tɛ lɔgɔkan in tɛ balagako in tɛ koyi alquran wa sunna la fahmu salafu salih nko da to ahmad an-nadimi ko ale bɛ kɔnɔnja min kɛ mɔgɔw ye a ko a ye dɔɔni ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ min sabatilen tilelen bɛ diina kan ala manhaji salafu salih a bɛ salafu salih ka taabolo kan hari n'a y'a sɔrɔ a ka dɔɔni ka dɔgɔ ahmad an-nadimi salafu karamɔgɔba de don a ko ale bɛ kɔnɔnja min di kalandenw ma a ye dɔɔni ɲini ala ahli istiqama ala manhaji salafu salih mɔgɔ minnu tilelen don u sabatilen don diina kan u tilelen don diina ɲuman kan u bɛ salafu ka manhaju ka taasira kan a ye dɔɔni ɲini olu de fɛ hari n'a y'a sɔrɔ a tigi ka dɔɔni ka dɔgɔ a ko la ala n'i ye dɔɔni ɲini nin tigi fɛ ala bɛ barika don i ka dɔɔni la i bɛ fiti min sɔrɔ a bolo ala bɛ barika don a la mais sɛtanɛ dɔɔni minnu filɛ nin ye arabu ka i ka i nɛ meleka a la luga i nɛ meleka a la mɔgɔ lafili n'a ma yɛrɛ kɔlɔsi ma don waati la abu a bɛ jahannama welelikɛla de u bɛ jahanaba dingɛ da de la u b'aw wele ka taa min na dɔrɔn n'a y'u jaabi u b'aw fili jahanaba kɔnɔ ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك